الحمد لله الذي أنزل القرآن كلامه وأجرى على لسان الرسول الحق كلاما جانه وعلم لأصحابا فهمهما سبحانه والصلاة والسلام على من أوتي الجوامع الكلم وبيانه. أما بعد فإنه ما جالت مفردات كلام النبي صلى الله عليه وسلم تدهشنا يوم بعد يوم وجمان بعد جمان وجيل بعد جيل، فكأنه دائما بيننا شاهدا على ما يحدث متنبئا به هادر مانا أحداثه مرشد لنا بأمره ونهيه وفيله ومنيه وسكوته وإقراره، يرائي بكل حاجة أهل الإسلام في كل زمان ومكان. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي على الناس سنوات قداءة يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها القائن ويقون فيها الأمين وينطق فيها أرويبدة. قالوا وما أرويبدة؟ قال الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. رواه ابن ماجه وصححه الشيخ الباني في سلسلة الصحيحة. أنبياء الله تنو مسمينا يقرأنا جيغي أكاكما أيا بولي أكاچيدن نينكا يچنيا بولي أكاچيدن نينكا كوكي كما منا يه أماسري أيه شيبو فن الله الدنيا قرانا أني حديثا أيه سلام إيوا شيبو الله الدنيا وفلاك فاموما alakatanu anaka kisi abe mogo minni ka kuma caman fara ɲɔgɔn ka kuma den kelen kɔnɔ ni ala y'o di cɛ min ma ani a bangale min ye ciden ye sallallahu alaihi wasallam. n'o tɛmɛna ka bɔ ye wagati bɛɛ ciden ka kumaw dɔ u bɛ fɔ a y'o fɔ ka tɛmɛ wagati bɛɛ a ka kumaw dɔ u b'an kabako. don bɛɛ wagati bɛɛ jama dɔ jama kɔfɛ a ka kumaw dɔ bɛ kɛ ka fɔ wagati bɛɛ u b'an kabako. a bɛ komi ciden hari bi a b'an cɛ de la ni ko minnu b'a kɛ k'a kɛ n'a b'u kalama n'a b'an kibaruya n'u ye a bɛ komi a b'an cɛ la ko minnu b'a kɛ k'a kɛ n'a b'an bilasira n'a ka ɲamariyali ye a n'a ka balili ye a n'a ka kow kɛli ye ani a ye ko minnu bali ko an kan'u kɛ a bɛ komi a b'an cɛ la o la. a ka makuni na a ka sabatili la nin bɛɛ silamɛw bɛ nin bɛɛ ye kɛnɛ kan nin bɛɛ kɔlɔsilen don silamɛw bolo n'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ wagati la. balimaw Abu Hurairata hadisa sabatira a bolo ka bɔ ciden bolo a ko ala ka ciden ko sawun dɔ bɛ na o ye sawun janfantiw de maana kow bɛ yɛlɛma o sawun kɔnɔ. ciden y'a yira diɲɛ wagati dɔ bɛ na kow bɛ yɛlɛma diɲɛ kow u bɛ yɛlɛma ni hadisa in kɔnɔ ko saw dɔ bɛ na saw minnu ni kow bɛ yɛlɛma u kɔnɔ
ni o waqatu nana yusaddaqu fiha al-kadhib mogo be da galon tigelaw de la o waqati no san sugu nana o waqati sugu nana mogo be da galon tigelaw de la o yukajjabu fiha as-sadiqu mogo be tinya tingude mina ko galon tigelaw o waqati la o yutamanu fiha al-qa'iru waqatu mogo be da jamfantu de la o yuqawwanu fiha al-amin danna yaban mogo bulu jate mina ko jamfantu do o yanintigu fiha urwe bidatu waqati malan kolon urwe bidaw ulu de be kuma o ko cide urwe bidaye jonya ako ar-rajulu tafiu ako malan kolon maniu malan kolon ulu de be kuma ko bawla o waqati dina ka huruba ko jiya ka huruba ko maniu ni malan kolon de be kuma ula o waqati hakilima be da delen do waqati balman ni hadisa be buni majah kono Sheikh Albani silsilatu hadis sahiha ayanni hadisa kenayai balmo jiya la jarabi sode do fitina sode do waqati be ciden be hadisa do fo ni jiya ka waqati minnana balawu sode do fitina sode do la jarabi sode do mogo kelenkele ibi yere mina chogomi ibi yere kisi kabo fiten ni balawu ma waqati chogomi waqati be ciden bo fo ka hadisa kono walman ni hadisa ciden ben ni fo waqati mi ni ko munun fule ni ciden nyu fo o waqati o yasuru ko sugute unu keli kaja me aunde fule kanyana maya ni hadisa labbi bi jinya yelemana jinya ko yelemana ciden nyemmin fo yusaddaqu fiha al-kajibu bi mogo dalen be galonti lawdela har ni ko fora kibaru lakalila min be takibariya lakalin galonka mogo be alede ka kuma mina bolo fulala kada ola emin be kibariya fo anyenyu mani tinyaka utedda e ka kuma ula galonti min folo seru made na yeddan tigelike ka beken galoye ka befo nyejuguka ubode ka kuma mina ka barake na bolo fulalo bedda odela har o kofe cinya tigi ni kuma na ka kuma foni cinya ka fo nyenyumanka etate mina mogo bola bi bube mogo to labbi bi hada madon kanyana maya bode kabbi cinya tigi be bi galonti galendo e yere be malo ya ka same ki ka cinya fo yoro dola yere teliman ke yere baru ku ta mina wute dala galonti galawde fule sangala erje sosowuka jiya ka kibar yalla selula ci la selula erje sosowuka munum be shi ka galontige ka subbeke ka galontige ka tilebeke ka galontige ulude be lamme ka caya erje sosowuka udalembe ulude la mesuni tile munum be cinyafo kuma la kalewula nunu be cinyafo barawula munum be cinyafo erje sosoka ulul lamme baraka dogobi parce que mogo bolo take ka cinyafo be ngalonde fo ni nyefolo fulanna ako wa yusaddaqu fiha al-kajib galon tigelaw mogo bedda ulude labbi dina ka kola munum be shigi ka galon tige suni tile dina kola ka kofo munum bebbe hadama don ka balo chogoni ka tasurunu ka jiya bendiyama abake ka galonde tiga ubado de me ubeda lede la emi mbafe ka chiya fobi ko aka kuma ka giri aka kuma ka gele ko gelen tigido digisa teri de do mo shiddalente ka kuma wala chiya fola bi
mo yo de ke galon tigela bi mo yo o de ke tiya fola wulu de ke tiya fola nu dalen bola nu bu ka kuma mina ka barake noy bal mo jiya be jo ola aw ma du chogoya aw ma kabila u chogoya aw ma misiri kono na wuya aw ma kiwun chogoya aw ma jamana u chogoya wa fiun njolen bu senka foi jolen ta senka bi du kono na be nyagambilendo kabila kono na be nyagambilendo misiri kono na be nyagambilendo kin kenu na nyagambilendo jamana u nyagambilendo mundo ninde be tiya fola utelamme udu jate minana ka ke galon tigelaw de ka kuma be mina bara be ken uluye du be joa kabila be joka galonka misiri kurna be jo galonka kimbe se ka jo galonka jamana be se ka jo galonka ambo de kono bi ne ko be nyagambira de ni hadisa de ambake kabara ni hadisa de ko ba ke kabara o ko fe ciden ko o yuqawwanu fiha al-amin danna ya mawbi ako no wakati nana o san jamfantu nana ni jiya yelemana mugo munu o yuqawwanu fiha al-amin yu'tamanu fiha al-qa'inu jamfantu mugo bedda uludela dina konya beta kadi jamfantu ndema parce que udalembe uludela jiya hadama don ka ko baw beta kadi jamfantu ndema bara daw beta kadi jamfantu ndema ubedda uludela jamfantu ulude be ke dana ya mawye mogo bedda uludela jamana ka ewa ko baw be duma ube dina ka ko baw be duma ube kalfe fu gundo ko beta fuye ko be jo oyorola yutamanu fiha alqa'im jamfantu be ulude ke danna ya mawye mo be da uludela wa yuqawwanu fiha al-amin me danna ya maw mo bulu jate jamfantu ye mo ni danna ya madero danna ya boka ni kuma min fora ulu ye be kuma min fo afo chogo de la foru ye chogo mide ni ko min kalifaluma ubo okeke kuma kalifaluma chogo mide ni furuba kuma min ko hurba ko min kalifaluma ubo keni danaya de jiya kola dina kola mogo be ulude jate jamfantiye ko te she uluma ko te fo uluye danaya ma be mogo bulu jate jamfantude kuma te fuye ke wale te duma usugilende nu yere jamfantu dama ubeta danaya fe untaka duma ibe bo min kalama yeddu noni jamfanti ni du kibariya tara kadi jamfantima o dube jowa mishiru ka kibariya tara kadi jamfantima o mishiri ko be jowa kabila ka ko tara kadi jamfantima o kabila ka ko be jowa ko be jate minanilla halala danna yamau ube uluke jamfantu ube da jamfantu de la ube danna yamau ke jamfantu ye balma jiyan fule ka nyana moy ode kono bi o ko fe ciiden ko o yanin tiq fiha urwe bidatu akom malankolo be kuma o wakati malankolo uko malankolo ye jumaye urwe bidaye juma ko arrajulu tafiu yatakallamu fi amri al-am ako hada madem malankolo ko baw huruba ko dina ka huruba ko jiya ka huruba ko malankolo de be kuma wala balma ni e ba fe kan ni harisa sinya tigiya do bi dina la kuma kala chayara de wajulu kala chayara dina la bi de fatawa tigi kunna foni baga nyinin kali jabi baga a chayara silamau chela bireje soso kade adungu dobe kuma dina kola ka dina ka kuma ko bado fo ni uyere sigilenye folo ite dina adabuna jogo nyuma tamansi siye ala yere sigile na folo
dɔw bɛ kuma diina ko la bi ale yɛrɛ jɔlen n'i y'a lajɛ i tɛ diina taamasiyɛn si na jogo ɲuman si ye a jɔlen na yɛrɛ fɔlɔ e yɛrɛ ba don n'i ye diina ka jogow lajɛ ni adabu maalankolon de filɛ nin ye Mahdi de filɛ nin ye silamɛya sariya la maalankolon de filɛ nin ye mais i b'o de ye o bɛ sigi réseaux sociaux kan ka diina ko fɔ ka kunnafoni kɛ diina ko la min ye dɔɔnikɛbaga ɲumanw ye a bɛ olu lagosi yɛrɛ a sulama n'a ɲɛnamayalama a bɛ dɔɔnikɛbaga ɲuman bɛɛ lagosi ka kuranɛkɔlɔw lagosi ka kuranɛkɔlɔw yɛlɛma k'u fɔ cogo la u fɔ cogo tɛ min ye awo mɔgɔw bɛ da o de la fana dɛ ko pourtant ko a filɛ ka kuranaya de fɔ han ko a filɛ ka hadisa de fɔ mais ale yɛrɛ sigi cogo lahala bɛ cogo min i ɲa t'o la fɔlɔ ale yɛrɛ jɔlen a ka lahala bɛ cogo min fɔlɔ u ɲa t'o la fɔlɔ diina ni sariya la ko a ye kuranaya de fɔ a ye hadisa de fɔ ciden ye nin fɔ dɛ a ko a bɛnna maalankolon diina ka huruba ko baw maalankolon de bɛ taa kuma olu la a wagati mɔgɔ sɛbɛnw olu dadelen de don olu bɛ mɛru dɛ olu bɛ dɔgɔ dɛ tellement que diɲɛ kɛra lahala min na u ɲa bɛ balaw min na diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ɲumanw bɛ mɛru dɛ olu bɛ dɔgɔ dɛ maalankolon dama de bɛ réseaux sociaux kan kuma yɔrɔw la jama dalajɛ yɔrɔw la kuma bɛ di olu de ma awa hadamadenw ka diɲɛ ko fana maalankolon de bɛ kuma maalankolon de bɛ kuma olu fana la diɲɛ politique lajɛ kɛ faamaw yɛrɛ kibaruyaw kan ka bɔ yɔrɔ min faamaw fɛ a ye olu yɛrɛ tɛ kuma fɔlɔ dɛ maalankolon dama de bɛ réseaux sociaux kan u bɛ jamana ka kow fɔ u b'u da don politique la k'a sɔrɔ sunu tile minnu bɛ siŋuya na jamana jɔli kama tile bɛɛ kurukara u b'a kɛ baara la jamana jɔli kama olu yɛrɛ da delen don olu b'u ka baara la u da delen don jamana bɛ makara cogo min jamana bɛ dila cogo min o hamini o kɔnɔnafiliw b'o la n'o miiriw b'o la maalankolonw bɛ taa sigi ka gundo bɛ bɔrɔtɔ tiɲɛ bɛ min na o tiɲɛ tɛ min na o bɛ t'u da don politique la k'u bɛ kuma k'a kɛ komi olu yɛrɛ de ye jamana marabaga ye k'a kɛ komi kibariya kan ka bɔ yɔrɔ min ni o ɲɛmaya bɛ min bolo k'a kɛ komi ale de ye o ye k'a kɛ komi ale bɛ jamana ka kow dɔ yɛrɛ ka tɛmɛ o kan yɛrɛ jamana ka mara cogo na politique maalankolon dama de bɛ sigi réseaux sociaux kan ka kuma o kan a kan ka mɛn minnu da olu yɛrɛ da delen don u b'a ɲaɲini la ji jukɔrɔ maalankolonw b'a gundo cari la réseaux sociaux kan ani nanini ni lagosili fana han ani nalini lagosili balimo ciden ye ninnu fɔ an ye dɛ an bɛ ni hadisa kan ni hadisa bɛ kɛnɛ kan dɛ bi réseaux sociaux ni hakilima ni donna réseaux sociaux la ou bien ni y'u lamɛn i bɛ kɔnɔna fili diɲɛ ko la janko min filɛ sen ko tiktok wa jamanaw dɔw y'a interdit de balawu si t'a bɔ hɛrɛ b'a la dɛ mais kataru ni danse ni balawu caman de b'a la bi nin tiktok maalankolon min bɛ nin tiktok kan n'u b'a kɛ ka hadamadenw ka diina tiɲɛ k'u ka diɲɛ ɲɛnamaya tiɲɛ k'u jogow tiɲɛ o ka ca dɛ kuma sugu bɛɛ bɛ u kan bɛɛ maalankolon dama minnu tiɲɛtigi minnu b'u kan o lamɛnli man ca mɔgɔw bolo nin tiktok min filɛ nin ye tiɲɛfɔla minnu b'a kan mɔgɔ seegɔ minnu b'a kan n'u nana olu ma u ka kumaw ma dɔrɔn u b'o tɛmɛ joona de ko ciden y'a fɔ cogo min o tɛ lamɛn yɛrɛ mais su ni tile bɛɛ u b'a bɛɛ kɛ maalankolonw lamɛnli de la minnu b'a kɛ ka hadamadenw ka diina tiɲɛ k'u ka lahara tiɲɛ k'u ka diɲɛ ɲɛnamaya tiɲɛ k'u ka jogow tiɲɛ o de ye réseaux sociaux fa bi donc hakilima kelen kelen i janto yɛrɛ la dɛ i k'i yɛrɛ kɔlɔsi an bɛ tile minnu na balawu tilew de don fitina tilew de don lajarabi tilew de don
min ni hadisa una nyuguna nu ufora kiden yen ni hadisa una nyuguna fode hakilma kelen kele bi yere kisi cogo mi alatta ko fe ko ke mogo bete kon kal lamede kuma fota bete lameli fenyede kuma fota bete nka dala de ala ko de wayin jaakum fasiqu bin nabay fatabayyanu ala ko ni fasiqi ni kibariya nanawma aye sabati de nyini folo donc la mbalimo ni hadisa min fulani anka jenya na mo yakono hari munum be ko dilalila nka ke ko dilambagay ko dilannay ni hadisa bilinye korode mogo caman be na ko lakaliye cogo dola sani kale ka kuma mina ko ibe barake nay aka kuma sege folode eska yemin fo tinya bala me do be na kibariya do fo eye doro ebu kibariya mina ale ya fo cogo mi iba mina aye kibariya fo abani minche ebo minani ni ale ka kuma fotawuye ka soro imo tigi lameyere karasanko ko ayen ninde ke karasanko ko ayen ninde fo ko karasan ko aben ninde ke karasan na fonye ya sabati nyini folowa tinya fola ka do bide ni kibariya nani ma ciden ka hadisa min fule abilinye korode kana mugo ka kuma ta ka dalate ko ebo ta ka barake na ye mugo ka mugo mi na ya fo aka iki janto la de ita cogo do ha ambe tile min hada malen kelen kele ita cogo do ikuma cogo do idon cogo do koula ibon cogo do koula ni hadisa ubede barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم إن من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني بل موتيدن كو أكو سلامك جغنيما أبي سلاميا silama hada madenka jogo nyuma yala ko minti kasirala o ye ko toyde kana chogo bo wala de ko minti kasirala o ye ko toy balmo ni mo min ni hadisata ka far hadisaka ambora min kono ibe kisi ko chaman made ka fo biin kana mogo be ka kuma mina de ci denya hadisa do fo o bako kabara bake ka ke bi mogo be cinya fola de galon tigeya bi mogo be da galon tigela de la bi danna yama mogo bode ke jamfantiye bi mogo minye jamfantiye mogo be da ulu de la bi tile malankolo de be kuma kola ni yen ni hadisa bilinya koro kasagi kanana ni hadisai silamiya ka jogo nyuma don ko minti kasirala kana dola de tere ko huma la yani ko min mi kere kere ati kasirala kana to ka chogobo yela ko kibariya charide kibariya do mena yere eta fe ka kibariya indila ita dilalife ibe to ko chari kibariya fora mo min ka cinya do cinya to ibake ka to la kallago se ka to cinya kasurite chogo ya shidola ibake kire halaki koy asi hada made anyo de fo ma yaliku min qawli illa ladayhi arraqib atid mo kelen kele kado koy fule nyana mo yamina isigilembe e ka du kono isigilembe ka mobili kono isigilembe ka bitigi de lawa ibi ka barada de lawa ite kuma sifili ka boyda fo alaka sabili karabi koro alaka sabili karabi koro iye kuma fili ka boyda nyuma na juguma doroba sabe awo yomal kama do ma tubi ka bola
na ya sorongalonde e ya mina ka barake nay ube bake ka kuma min fo be mo do ka to cinya na ka korofolila ane aka nemi me yala ka sorama boye ama foyi ila to cinya doro ikado qiyama yere de be ka baraka fe kala de qiyama kene ka mo siti ka baraka fe kala ye yere de ba kala qiyama kene ka iba be fo be jole ye min fengo fe on foye akofe ye to cinya taka segere kaka ko jense ko min manka jense ko min tika kibariya ka cogobe wala kin nendo wala iba fo yorobe sigi yorobe baro yorobe jo yorobe ikado abake ka sebi ka baraga fe kono qiyama kene ka kon iye kuma fo mo min yere ka jole be jole e yere bi ka baraga fe kala be nyana la gara ka baraga fe kala nye arabu kala ente arabu do ote olaw be yere de bi takala be nyana ni nyuma munum ba kono ni juguma munum ba kono ewa ala ba fo kana mo si jalabe kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba iqra kitabaka kafa bi nafsika alayka al-yawma hasiba ala ba fo ka baraka fe kala bi yere wasara yere masere bakay mo te sere kaw yere de be sere kabbi yere wasira yere masere yebbi mo site sere ka yere nen ni ka baraga fede akala yere wasira yere ka sere yebbi wal mamba jiyan lawa minna an kan yere korosi de an kan yere korosi kuma ma de ne manyi de hada maden kin ne mina kin yen inen korosi kin nen tanga boy ka do be wakati la fana wakati cinyalendo adoy be wakati minye wakati cinyalenya wakati folo munon temena nu tekelenya de cidende yafo ako jiya be yele made tilew be yele made ambode kono jiya yele mana tilew yele mana ikuma chogodo ita chogodo kola idon chogodo kola ibon chogodo kola ambi ala delalaka hakimandama ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين